Radio Joliba lamɛnbaga cɛ ni muso denmisɛn ani maabakɔrɔba aw minnu bɛ ka an lamɛn diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ aw minnu bɛ ka an filɛ an ka bɔlɔlɔw sanfɛ la n'o y'an ka page Facebook ye ani page YouTube limanaw radio Joliba bɛ lamɛn Segu min ye ayiwa 100.1 min ye Sikasokaw fɛ yen nɔ radio Joliba bɛ lamɛn fana 103.8 limanaw minnu bɛ ka an lamɛn nin fiɲɛ siraw kan an b'a fɔ ɲɛna bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma minnu bɛ ka ayiwa an lamɛn fana radio Joliba fiɲɛ siraw kan Canal Plus sabu radio Joliba bɛ sɔrɔ o fana kan i mana kɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ awa numéro 866 n'i y'o kɔri limanaw i b'an sɔrɔ radio Joliba kan o kuma na nin y'an sigilen y'aw ka laadala jɛmukan kɛnɛ kan min bɛ sigi aw ye don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma limanaw kunnafoni sɛbɛnw kɔni mana fasiri ka ban jagoyalen bɛ anw kan an ka ye nin kɛnɛ in kan awa kunnafoni ninnu k'u lakale aw ye bamanankan na ayiwa bamanankan in a fɔli a la o kun ye mun ye o ye k'a fɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ o de mɛn awa caman bɛ yen n'i y'a fɔ o la hali ni maa wɛrɛ bɛ kan wɛrɛ mɛn i b'a sɔrɔ bamanankan kɔni bɛɛ jɛkan ye o ye caman b'o mɛn o kumana na an b'a lakale o la walasa maa caman ka se ka faamuya sɔrɔ an balimaw bi ye araba ye desanburu kalo ye tile 11 sɔrɔ san 2024 an bɛ nɛnɛ la o kumana nin waati in na maaw k'u kɔlɔsi u ka finiw don walasa u bɛ se ka kisi cogo min na san laban fana an b'o la an bɛ dugawu de kɛ san laban in ala k'a ko kɛ hɛrɛ ye limanaw gafew bɔra gafe minnu bɛ an bolo kɔrɔ yan l'essor bi yan min ye jamana ka fasiri ale b'an bolo kɔrɔ yan min bɛ awa nouvelle horizon kofɔ ale fana bɛ yan nɔ ka taa se min bɛ tali kɛ info matin ale fana bɛ yan limanaw min ye an b'a kun cɛ ni le soir de Bamako ye nin fasiridi sɛbɛn damadɔ ninnu de b'an bolo kɔrɔ yan an bɛna minnu lakale sisan aw ka faamuya kama kuma na an b'a fɔ ɲɛna aw y'aw tulo kɛrɛmɛbɔ sigi aw bisimila an b'a daminɛ ni jamana ka fasiridi sɛbɛn ye l'essor kuma na limanaw laadala Mali kɔni bɛ kɛnɛ dɔ sigi san o san n'i y'a lajɛ nin ye awa baara ye jamana ye i sen don n k'a fɔ baara min ta k'a don ba la ni o ye espace d'interpellation démocratique limanaw nin ye awa kɛnɛ ye kɛnɛ min ni jamana marabaaw jamanadenw bɛ sigi kɛnɛ kelen kan bɛɛ ɲɛ bɛ bɛɛ la jamanadenw ka hakɛ ye min ye k'o ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o de k'o de ma ko espace d'interpellation démocratique limanaw a tako 28nan de sigira ɲinan centre international de conférence Bamako la awa limanaw yɔrɔ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ sisan o ye dugukoloko mankan ye wa o dugukoloko mankan kelen de kuma cayara kosɛbɛ ayiwa ɲinan EID tako 28nan kɛnɛ kan n'i y'a lajɛ ko awa interpellation n'o ye laɲiniw ye jamanadenw fɛ o 27 awa o de kalanna mɔgɔw ɲɛna awa min bɛ tali kɛ CICB la ye a fanba de awa kumana dugukoloko mankan dugukoloko gɛlɛya limanaw min b'an ka jamana kɔnɔ yan Bamako yan ani awa Mali duguba wɛrɛw la o de la sa n'i y'a lajɛ yɔrɔ EID ye kɛnɛ de ye awa min ni maa bɛ se k'a fɔ awa bɛɛ n'o ye démocratie ye ni fanga fana b'a la EID y'a fanga dɔ ye awa tako 28nan min kɛra awa kunungo centre international de conférence de Bamako la a kɛra an ka minisiri ɲɛna min bɛ awa mara cɛmabɔli kunna premier ministre ya fana kalifalen bɛ a la bi n'o ye awa général de division Abdoulaye Mayiga limanaw maa min fana bɛ EID ko labɛn na ni ale de ye a bɛ fɔ ale de ma ko médiateur de la république madame Sanogo Aminata Male a fana tun bɛ kɛnɛ in kan yen nɔ limanaw awa n'i y'a lajɛ jamanakuntigi kɔrɔ min tun bɛ furancɛla fanga kunna n'o ye professeur Jonkuda Tarawele awa ale fana tun ye maa welele kɛrɛnkɛrɛnnen a ko kɛnɛ kan jamanaw dɔwɛrɛ tɛ dɛ u bɛɛ kana kɛ seere ye ka yira k'a fɔ jamanadenw ko hakɛ b'u la laɲini b'u fɛ ka ɲɛsin jamana faamaw ma limanaw maa damadɔ bɛ yen kuma dira olu ma kɛnɛ kan ye l'essor ka kuma la awa n'i y'a lajɛ Aminata Male ka kuma daminɛ kumaw tɛmɛnen kɔfɛ n'o ye awa médiateur de la république yɛrɛ ye limanaw a ko ni espace d'interpellation démocratique min filɛ nin ye awa ka kɛɲɛ ni awa min ye diɲɛ kɛlɛ tɔnba bɛ don min sigi n'o ye buna hadamadenya hakɛ ye san o san desanburu kalo tile 10 Mali y'a kɛ kɛnɛ ye ko jamanadenw k'u ka hakɛ ɲini jamana faamaw fɛ bɛɛ sigilen ɲɛ bɛ bɛɛ la madame Sanogo Aminata Male ko awa kɛnɛ de don n'i y'a lajɛ awa jamanadenw bɛɛ lajɛlen awa u ka hakɛw n'o y'u ka interpellation ye u y'o kɛ bonya ni karama kɔnɔna la o de la sa limanaw ko dugukoloko kuma limanaw o de cayara o de la kuma dira maa minnu ma n'i y'a lajɛ awa min ye Cheikinɛ
k'a daminɛ min bɛ tali kɛ juge d'honneur la awa ka na min ye Cheikhna Deteba Kamisogo awa i n'a fɔ maaw kun sigilen bɛ n'a ye cogo min na ka taa se madame Yatasa Aminata Yarinagore awa ale ye ministre wele k'a yira a la ministre de l'administration territoriale limanaw ko awa ale ka dugukolo limanaw ko o bɔsira ale la commune 6 ale ye mairie fɛ awa waati min na baara dɔw tun bɛ sen na ayiwa siraba min bɛ bɔ ka bɔ ayiwa logement sociaux ATT bugu la awa o siraba in dilatɔ awa ale ka dugukolo o minɛna a la jaabi min dira ale ma limanaw o ye k'a fɔ administration territoriale ministre ko a ka jaabi awa laɲini min kɛra a fɛ laɲini in tara ba la min ye madame Yatasa ye a y'a yira k'a fɔ ko a ka hakɛ min minɛna la nin ye awa ko a ka t'i ɲɛsin awa minisiriso min bɛ an ka dugukoloko kunna a ka ayiwa sɛbɛnni kɛ ka taa sabu jo dira a ma ale na bila a ka hakɛw kɔnɔ min bɛ tali kɛ ministre délégué ministre min fana jamanaw ni awa a ye jaabi di Ibrahima Sidibe ale ye awa service d'agriculture kulukɔrɔkaw fɛ yen ale y'o baarakɛla kɔrɔ ye ko ale ye ministre de l'administration territoriale ale y'a ɲini a fɛ ko san 2001 waatiw la ko awa n'i y'a lajɛ ale ka dugukolo dɔ fana bɛ yen n'o ye terrain numéro CY9 awa talikɔkaw fɛ yen jamanaw ko a commune 4 la yan nɔ a na kɛ ale fana ka dugukolo dɔ bɔsira a la nin cogoya la ko a ye sira bɛɛ taama nka a ka dugukolo ma se ka segin a ma a ko a yera EID yɛrɛ kɛnɛ caman kan nka a ka dugukolo ma se ka segin a ma limanaw ayiwa ale fana ko k'a b'a ɲini bi a ka bila a ka hakɛw kɔnɔna la limanaw a ɲinina ale fana fɛ limanaw commune 4 mairie Ibrahima Sidibe awa ko sɛbɛn minnu b'a bolo awa a dɔnna k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a fana ka dugukolo minɛna la ko a ka taa awa commune 4 mairie la ani dugukolo ko bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min n'o ye ministère de l'habitat et du cadastre ye a ka taa ka laɲiniw fana kɛ yen nɔ o fana na bila a ka hakɛ kɔnɔ limanaw min ye awa kayikaw fɛ yen n'i y'a lajɛ min bɛ Bubakari Kulubali kofɔ ale fana awa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ye station baarakɛla dɔ Kayi limanaw ale fana y'a yira k'a fɔ ko a ka wari de minɛna la awa station taji feere yɔrɔ dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Sadwal Sadwal ɲɛmɔgɔ n'o ye Seyidina Aliyu Jalo ye a na kɛ ko a ka wari dɔ bɛ yen n'o ye nafolo dɔ ye CFA wari 20,000 ɲɔgɔnna o ma di a di waati la nafolo in ko a kun ɲinina fɛ a bɛ a ye min kɛ wari in nɔfɛ limanaw a bɛ tile 107 bɔ Bubakari Kulubali de y'a ɲini sa tribunal min bɛ Kayikaw fɛ yen ko k'a ka wari segin a ma limanaw n'i ye jateminɛ kɛ o wari min ni awa a ma se ka segin kiiriw tigɛra dajali kɛra Seyidina Aliyu Jalo in na o ɲinina min bɛ tali kɛ an ka minisiriso min bɛ kiiriko kunna limanaw a jirala k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la Bubakari Kulubali a ye laɲini min kɛ jo b'a bolo ko a ɲinina jamana sariya fɛ kiiri min tigɛra ko ka segin kiiri in kan tuguni Bubakari Kulubali ka bila a ka hakɛw kɔnɔ sabu nafolo in limanaw 20,000 dɔrɔn de sɔrɔla la n'o tɛ ko n'i y'a lajɛ ko nafolo in min kan ka sara Bubakari Kulubali ye limanaw k'a bɛ taa se 40 ani murumuru de ma ko k'a lajɛ limanaw min ye nin cɛ in ye n'o ye Bubakari Kulubali ye Kayikaw fɛ yen ale ka hakɛ ka segin a ma limanaw min ye ministre ye Mahamadu Kasoge min bɛ an ka sariya ko kunna n'i y'a lajɛ a jirala k'a fɔ bi laɲini fɛn fɛn kɛra nin maa kofɔlen ninnu fɛ limanaw ko a caman de bɛ yen u ka laɲiniw caman ye san caman de k'a la walima caman ye tile caman kɛ i ka laɲiniw ɲinini na EID kɛnɛ kan nka ɲinan in limanaw ko ayiwa ba bɛ don min na o ye k'a fɔ fɛn fɛn ye laɲini kɛ ministre de l'administration territoriale ani premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga ka fɔ la ko gouvernement tɛna ayiwa a kɛ tiriwari kɔnɔ fɛn awa u na fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ gouvernement na bila baara la walasa ni maa kofɔlen ninnu ka hakɛ ka segin u ma limanaw laɲini minnu kɛra EID kuncɛtɔ yɛrɛ la o ye k'a fɔ dugukolo ko mankan n'a ma ɲɛ k'a fɔ san o san EID kɛnɛ kan ayiwa baara kuma bɛ ɲɛsin ale de ma ko k'a lajɛ sa ka se ka ayiwa kiiribulon kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye ayiwa pôle spécialisé de la justice sur le foncier u k'a ma ten ko ka sigi sen kan walasa Mali dugukolo ko kiiribulon kɛrɛnkɛrɛnnen de ka ɲɛsin a ma awa maa minnu bɛ yen n'u ka dugukolo bɛ bɔsiw la walima minnu bɛ dugukolo ŋanamu kɛ awa fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ a la ani fana ayiwa n'a ma ɲɛ k'a fɔ i ka dugukolo sɛbɛn b'i bolo
a kɛra titre foncier yɔrɔ jamana yɛrɛ bɛ k'i kunda o titre foncier ko in de kan ko dugukolo sɛbɛn bɛ ka kɛ titre foncier ko carte ɲinan min bɛ maaw bolo o carte ɲinan o sɛbɛn awa numéro min b'o kan o ka se ka bila i ka dugukolo kan ɲagami foyi kana don a la limanaw maa min kun ye awa an y'a fɔ ten kuma daminɛ na jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye awa Jɔnkuda professeur Jɔnkuda Tarawele ale yɛrɛ y'i kanto k'a fɔ ko nin kɛnɛ in man ka kɛ kɛnɛ langolo ye a kan ka don ba la ba kan ka don a la san o san sabu ayiwa EID bɛ n'a fɔ démocratie den dɔ de den min don limanaw den in kan ka ayiwa lamɔ k'a lamɔ ko ɲɛ fo ka taa se waati min sabu kɛnɛ de don jamanadenw bɛ kɛnɛ min sɔrɔ hakɛ min b'u fɛ k'o ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ wa démocratie k'a tɛ tɛmɛ nin kan Jɔnkuda Tarawele de nin kuma fɔ a ko tako 28nan min filɛ nin ye a dan b'a la k'a fɔ dossier fɛn fɛn fɔra laɲini fɛn fɛn kɛra jamanadenw fɛ awa jamana faamaw n'a ta bala ka maaw bila u ka hakɛw kɔnɔ kunnafoni filɛ limanaw a ye nin bɔ l'essor kɔnɔ bi aw bonya b'a la. An bɔra yen nɔ fasirili sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko nouvelle horizon limanaw kunnafoni damadɔ bɛ nouvelle horizon kɔnɔ fɔlɔ ye awa jaralen bɛ k'a fɔ ko min ye laadala an ka kunnafoni di so min bɛ ɲɛsin mali finitigiw ka kibaruya ma n'o ye DIRPA ye awa a ɲɛmɔgɔba colonel major Sulemani Danbele awa a ye laada lakilen awa min ye kalo tɛmɛnen in na n'o ye novembre kalo ye awa n'i ye jateminɛ kɛ laadala direction de l'information et des relations publiques des armées n'u k'a ma bakurunba la DIRPA ayiwa ale de bɛ mali sɔrɔdasiw ani finitigi bɛɛ lajɛlen ka kunnafoni bɛ di yɔrɔ min na baara min kɛra sanko lakanako kibaruyaw la awa n'i y'a lajɛ DIRPA ɲɛmɔgɔ colonel major Sulemani Danbele ale tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛma kunungo ayiwa DIRPA dagayɔrɔ la awa a y'a yira k'a fɔ limanaw kuma daminɛ la yɔrɔ mali finitigiw ye wulikajɔba dɔ kɛ kɔsa in na Bamaci ɲɛmɔgɔ caman de bɛ yen ka olu bɔnɛ u ni na Tɛnzawatɛni limanaw nka maa dɔ bɛ yen ale ka fagaliko kuma awa o kuma cayalen bɛ n'o ye Bilal Ag Asherifu ye Bilal Ag Asherifu ka fagaliko la a na kɛ kunnafonidilaw y'u da don a la ka ayiwa colonel major Sulemani Danbele ɲininka a ko ale t'o kalama dɛ limanaw nin fana bɛ maa dabali ban dɛ DIRPA ɲɛmɔgɔ ko o fagalen min filɛ nin ye ko ale tɛ a kalama fasiri ka kuma la n'o ye nouvelle horizon ye a jalen bɛ k'a fɔ ko DIRPA ɲɛmɔgɔ ka kumaw la limanaw hali n'a sɔrɔla mali finitigiw ka se awa kuma de fɔlen bɛ yan banbanciw kan sabu kalo laban in na ko mali finitigiw ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ n'i y'a lajɛ awa sanfɛ kɛlɛ ni duguma kɛlɛ awa o de faralen bɛ ɲɔgɔn kan groupes armés terroristes limanaw ka u gɛn walima k'u bɔnɛ u ni na ka bɔ mali dugukolo sanfɛ n'i y'a lajɛ awa novembre kalo tɛmɛnen na san 2024 colonel major Sulemani Danbele y'a yira k'a fɔ ko hakililajigin don sabu ko kalo kalo kuma bɛ kɛ nin kan nka kalo min tɛmɛnen filɛ n'o ye novembre kalo ye a jirala k'a fɔ ko awa wulikajɔ min kɛra mali finitigiw fɛ n'o ye awa reconnaissance offensive ye ka ɲɛsin Bamaciw ma o bɛ se 22 ma ko nka Bamaci wale min taara ka ɲɛsin mali finitigiw yɛrɛ ma k'o ye 5 ye ko mugu min bɛ don dugumakolo jukɔrɔ n'o ye engin explosif improvisé ye Bamaciw sera k'o 16 ɲɔgɔnna de don ayiwa o baara jugu fana kɛ n'i y'a lajɛ ko wulikajɔ n'o ye Bamaci wale ye Bamaciw fan fɛ ka ɲɛsin sigidalamaw ma maa gansanw n'o ye civils ye ayiwa ko 7 fana kɛra ko nka n'i y'a lajɛ kalo tɛmɛnen novembre kalo la Bamaci wale kɔni camanba de bɔra a la awa ka kɛɲɛ ni don tɛmɛnenw ye colonel major Sulemani Danbele ka ayiwa kumaw la awa ko mali finitigiw awa ko janto yɛrɛla fana de kɔrɔcogo ka ɲi awa janto yɛrɛla o faralen bɛ u boloda la sabu u ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na nin ye ni dusukun ɲuman t'u bolo u tɛ baara kɛ ni sariya ye limanaw ko awa mali finitigiw halisa a ɲininen bɛ u fɛ de u ka awa janto yɛrɛla fara u boloda la sabu fɛɛrɛ fana bɛ ninnu bolo kuma bɛɛ ka se ka tiɲɛni boloda kɛnɛ de ka ye min ye Bilal Ag Asherifu ka fagaliko la awa wulikajɔba min kɛra Tɛnzawatɛni mali finitigiw fɛ décembre kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen in na a ɲininkalen kɔ awa DIRPA ɲɛmɔgɔ ko ale kɔni t'o kalama a danna ye limanaw a ma fɛn fara o kan dɛ o kɔfɛ ka sɔrɔ ka i kanto k'a fɔ Baɲaŋara mara la nin waati in na ko lakanabaliya ko bɛ senna ye nka ko awa baara bɛ ka kɛ baara min bɛ senna sisan o ye awa jamanaden minnu bɛ Baɲaŋara awa u bɛ se ka lafiya u sigiyɔrɔw la cogo min na k'u bɛ baara min na o de ye bɛn basigi awa ani Baɲaŋarakaw ka taa ni ka segin bɛ se ka
nɔgɔya cogo min na u kɔni b'o baara la wa u tɛ sɛgɛn o baara la o de bɛ sen na ko la gɛlɛma yɔrɔ fana ye min ye DIRPA ɲɛmɔgɔ ka fɔ la limana o ye k'a fɔ ayiwa kɔsa in na a fɔra k'a fɔ ko n k'a fɔ dɔngɔnɔdugu dɔw bɛ yen awa ko bamaciw wulila ye wulikajɔ dɔw kɛ yen ka maaw bɔnɛ u ni na a ɲininkaraw la ko in gɛlɛma yɔrɔ yɛrɛ ye nin yɔrɔ de ye Mali finitigiw i b'a sɔrɔ u bɛ se ka tile 5 tile 4 tile 6 kɛ yɔrɔ dɔw la u mana mɛn k'a fɔ ko bamaciw kɔni bɛ munumunu salo la i b'a sɔrɔ u bɛ taa mɔmɔni kɛ yen fo ka taa fɔ o yɔrɔ bamaciw y'u yɔrɔ jan o yɔrɔ la nka i b'a sɔrɔ ko yɛrɛ gɛlɛma yɔrɔ ye min ye i b'a sɔrɔ olu taalen kɔ walima awa bamaciw de bɛ segin ka na ka dugudenw ɲininka walima k'u bagabaga k'a f'u ɲɛna ko ayiwa ko olu de bɛ kunnafoni di Mali finitigiw ma o de ye baara fana la gɛlɛmama yɔrɔ ye dɔɔni n'o tɛ an bɛ don min na ko bi jamana camancɛ la bi colonel major Sulemani Danbɛlɛ y'a jira k'a fɔ Mali finitigiw kɛmɛ ka yɔrɔ caman furan k'a jɛ ayiwa a tɛ ku bamaciw yɛrɛ la k'u bɛ gɛrɛ a yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko jamana de ka bon jamana dugukolo ka bon kosɛbɛ Mali finitigiw ka dɔgɔn jamana ma nka u b'u se la sanga ni waati bɛɛ lajɛlen min ye awa nin bamaciya wale in kɛlɛli ye sango minɛn kura minnu b'an bolo sisan awa minɛn ninnu ka se ka awa baara kɛ a ye misali fana ta Nara mara kan a ko nin waati in na Nara ayiwa a mɛnna ka ye bamaciya wale ma kɛ yen nɔ sabu a bɛ se kalo 6 ka taa kalo 8 ma sisan Nara mara la sango kungokolonba min bɛ yen n'o ye Bawule kungokolon in ye limana ko Mali finitigiw ye yen yɔrɔ furan k'a jɛ pas wa maa minnu bɛ taa ni ka segin la i b'a sɔrɔ kuma bɛɛ Mali finitigiw b'u nɔfɛ n'o ye patrouille ye awa ka se ka u n'u bolofɛnw lakana walasa bamaciw kana sira da u ɲɛ walima ka ko wɛrɛ ta k'u sɛgɛrɛ limanaw ale fasɛrɛdi sɛbɛn kelen in ka kuma la ko n'i ye jateminɛ kɛ farikolo ɲɛnajɛ fara ɲɔgɔn kan jɛkulu dɔ bɛ yan ni u k'a ma comité national olympique et sportif du Mali CNOS awa ko vérificateur général ye sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛ yen kɔsa in na awa comité national olympique et sportif du Mali la awa a jala k'a fɔ ko ye ko min ye nafolo caman ye min bɛ se miliyɔn 50 ɲɔgɔnna ma min ma taa a taayɔrɔ la sɛgɛsɛgɛli kɛra nka sɛgɛsɛgɛli fana kɔfɛ o sɛbɛn kelen n'o ye vérificateur général ka sɛgɛsɛgɛliw ye ko miliyɔn 25 ani sefa wari 100 ni 20 ni kɔ k'o tilala ka segin a sigiyɔrɔ la nka a tɔ sefa wari miliyɔn 25 ani 20 ni kɔ awa o de taayɔrɔ ma se ka dɔn n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ a bɛ kalo damadɔ bɔ sisan nin kuma fɔra bɔlɔlɔw sanfɛ réseaux sociaux k'a fɔ ko siga kelen bɛ min ye awa nin yɔrɔ in na n'o ye comité olympique sportif du Mali CNOS k'a fɔ awa baara dɔw kalifar'u la nafolo kasabi min dira u ma limanaw a bɛ se miliyɔn 50 ma k'u ma taa u taayɔrɔ la n'i y'a lajɛ baara in kɛra ka daminɛ septembre kalo tile 24 san 2024 ka taa bila octobre kalo tile 24 san 2024 la comité olympique sportif janvier kalo tile fɔlɔ san 2022 ka taa bila août kalo tile 31 san 2024 ko baara dɔw de kɛra o kɔnɔna la limana ko nafolo kasabi min n'an bɔra k'o fɔ sisan sɛgɛsɛgɛli bolila o kan nka ko vérificateur général y'a jira k'a fɔ sɛbɛn kɔni ma bɔ o yɔrɔ fɔlɔ ka taa bila sariya ka bolo kan sabu a bɛ n'a fɔ sɛgɛsɛgɛli min kɛra nin ye nafolo kilancɛ sarala kilancɛ bɛ yen hali n'a sɔrɔla sɛgɛsɛgɛli bɛ ka guwan o fana nɔfɛ o ka segin a sigiyɔrɔ la limanaw yan'an ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ko magistrat kɔrɔ n'o ye Daramani Jara ye Daramani Jara ni faamaw kɔni ta kelen bɛ ɲɔgɔn sama-sama ye an bɛ waati min na ko sisan a ka passeport n'o y'a ka bugunatigɛ sɛbɛn min b'a yamaruya a ka taama o minɛnen kɔ a la ko Daramani Jara seginnen kɔ a kun bɛ ka taa taama la La Guinée Conakry jamana kan taama in ma se ka kɛ a seginna ka na faamaw y'a lasegin ka na Mali kɔnɔna la yan o kɔfɛ dɛ a ka sɔrɔ ka taa o dugusajɛ yɛrɛ min ye police des frontières la awa ko munna ale ka passeport minɛn'a la limanaw Daramani Jara a taalen kɔ police des frontières ɲɛmɔgɔ awa ko jaabi ma d'a ma ko u y'a lasigi ka miniti damadɔ yɛrɛ kɔnɔni kɛ awa yɔrɔ in ɲɛmɔgɔ n'o ye police des frontières ye ko nin ye Daramani sigi ka bɔ n'a yɛrɛ ye ka taa n'a sen fila ye ka kɛ i n'a fɔ maa yɛrɛ ma na yɔrɔ kofɔlen in na mana kunnafoni de filɛ dɛ an ye nin bɔ nouvelle horizon kɔnɔ aw bonya b'a la. n'an bɔra yen nɔ limanaw fasirili sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko info matin jɛrɛba dɔ kɛra an ka jamana kɔnɔ yan limanaw min bɛ AES kɛrɛnkɛrɛnnenya la o jamanaw kun kan
yɔrɔ IAS jamanaw ka kɔnɔ in a bɛ fɔ a ma de ko liptako guruma n'i y'a lajɛ jamana ninnu ɲɛmɔgɔw u kalenkan de don liptako guruma dugukolo fiyɛfiyɛ bɛ se ka ɲɛtagaw ni sɔrɔ bɛ se ka yakubaya la cogo min na o de la général de corps d'armée Ismaël Wage k'ale tun bɛ jɛrɛ in ɲɛma o kɛra kunungo tarata décembre kalo tile 10 baara min ni nin y'a tako fɔlɔ yɛrɛ ye forum international annuel sur le développement de liptako guruma o ye yiriwa bɛ se ka sabati liptako guruma kɔnɔ cogo min na a kɛra dunanjigiso dɔ la Bamako yan nɔ kuma kɛra babu min kan o ye k'a fɔ ko basigi jamanaw ani ɲɛta badabada bɛ se ka sabati liptako guruma jamanaw kɔnɔna la cogo min na baara in bɛ to senna k'a daminɛ kunu décembre kalo tile 10 ka taa bila fo a tile 12 la min ye baara in ye a jala k'a fɔ a ɲɛmɔgɔya tun bɛ maa min bolo fana o ye madame Hawa Aw secrétaire exécutif de l'autorité de liptako guruma Ibrahima Traoré communicati n'a fɔ Adama Berté communicati mairie ka taa se Ibrahima Traoré ma ale min ye projet PCRSS o ɲɛmɔgɔ comité scientifique des 3 pays Burkina Faso Mali ani Niger limanaw n'i y'a lajɛ liptako guruma yɔrɔ a mana fɔ ka ban a bɛ maaw hakili jigin min na o ye IAS jamanaw fana ye n'o ye cɛncɛka jamana ninnu ye ko ɲɛtaga badabada o ka se ka sabati Mali ni Burkina ani Niger cɛ ko Mali kɔni kɛra jamana ye min sugandira ka se ka jɛrɛ in kɛ yan o bɛ Mali ka kunkɔrɔta fana kofɔ o de la kuma dilen min y'an ka ministre ma min bɛ bɛn ni kelenya ni tɛgɛdi ɲɔgɔnma kunna général de corps d'armée Ismaël Wage a ko Mali bɛ disi gosi ni nin ye bi kosɛbɛ sabu a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ se maa 2,000,000 ma minnu bɛ yen bi ni baloko gɛlɛya bɛ olu ka liptako guruma kɔnɔ baloko gɛlɛya yɛrɛ gɛlɛman yɛrɛ koyi limanaw ko maa caman fana bɛ yen minnu bɛ yen ni sɔrɔko gɛlɛya bɛ olu la nin jɛrɛ min sigilen filɛ nin ye limanaw ko fura de ɲinitɔ don fura fana sɔrɔtɔ don IAS jamanaw kɔnɔ maa minnu bɛ nin lahalaya la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ɲɛtaga badabada de ye liptako guruma jamanaw fana hami ye général de corps d'armée Ismaël Wage a y'a jira k'a fɔ ko nin forum mun filɛ nin ye a bɛna i sinsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara minnu bɛ se ka kɛ ani sɔrɔ minnu bɛ se ka yakubaya ani baara fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka liptako guruma jamana ninnu lase ɲɔgɔn ma k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko nin forum a kun fanba de ye o ye maa min tun bɛ kɛnɛ kan info matin tɔgɔ la limanaw o ye Aminata Sisoko ye n'an bɔra Mali kɔnɔ yan limanaw Cadi ni Faransi cɛ a bɛna ɲini ka na kɛ farali ye sabu farali yɛrɛ kɛra ka ban sabu Cadi y'a ɲini Faransi jamana fɛ ko a k'a ka minɛnw cɛ kɛlɛkɛminɛnw ko don limanaw sabu ko Cadi bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi Cadi jamana y'a ɲini Faransi fɛ ko a k'a ka kɛlɛkɛminɛnw a n'a ka kɛlɛcɛw u ka bɔ Cadi jamana kɔnɔ baara in daminɛna ka ban sabu ko Faransi ka kɛlɛkɛminɛn fɔlɔw olu cɛli daminɛna kunungo décembre kalo tile 10 u ka ministre min n'o ye Shanan Isaka Achek ale min ye u ka finitigiw ka kuma lasela ye a y'a jira k'a fɔ état major des armées de Tchad k'a bɛ diɲɛmaa ladɔnniya ani u ka jamanadenw k'a fɔ ko décembre kalo tile 10 min filɛ nin ye ko Faransi y'a ka kɛlɛkɛminɛnw i n'a fɔ u ka pankuru min n'o ye avion de chasse ye o 2 n'o ye Mirage 2002 ani u ka pankuru dɔ bɛ yen limanaw ni ale bɛ maaw ta ka t'u bila u bilayɔrɔ la n'o ye ravitailleur ye ko o bɔra Njamena kunungo tilegan yɛrɛ fɛ k'i kunda Faransi jamana kan i n'a fɔ u ka kunnafoni siraw b'a jira cogo min na u ka finitigiw ka kunnafoni sira min n'ale ye kunnafoni lase tan a y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni bɛna fɔ bɛnkan min tun bɛ Cadi jamana ani Faransi jamana cɛ n'o ye accord de coopération militaire ye ko nin y'o bannen de pewu kunnafoni de ye nin ye limanaw an ye nin bɔ info matin kɔnɔ aw bonya b'a la. Bɔra yen nɔ an bɛ a kun cɛ ni fasɛrɛdi sɛbɛn min ye an ko a ma ko le soir de Bamako limanaw Mali ni Burkina ni Niger bɛ fɛ ka u kɔ don CEDEAO la ayiwa nka CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw u ma jɛn dɛ u ma jɛn fiyewu sabu CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ka jɛrɛ min ni u kan ka boloda décembre kalo tile 15 natɔ ye Abuja
Nigeria duguba dɔ la awa a na kɛ kuma bɛna kɛ kosɛbɛ Mali ni Burkina ni Niger ka bɔli CEDEAO la u bɛna kuma kan hali n'a sɔrɔla ayiwa Mali ni Burkina ni Niger ko olu tɛ segin kɔ bilen k'a fɔ CEDEAO ko k'u tɛna kuma kan bilen a kuma t'u ni maa cɛ awa maa min sugandira o ko la ko ka kuma ɲɔgɔnya kɛ n'ale yɛrɛ ko awa ko kuma bɛ ka taa wa sira ɲuman b'a kuma in kɔrɔ Basiru Jomayi Fayi Senegal jamanakuntigi limanaw nka ko in kɔni kɔni bɛɛ bi awa kuma fɔ k'a daja i yɛrɛ la AES jamanaw k'olu tɛna segin Basiru Jomayi Fayi ko ale bilala ci min na ci in bɛ ka ɲɛnabɔ wa sira ɲuman b'a kan CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw fana ko olu ma jɛn ni awa jamana saba in bɔli jɛkulu in kɔnɔna la yɔrɔ ko bɛ nin dangan de la limanaw min tora sa o ye sigikafɔ min bolodalen bɛ awa CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ décembre kalo tile 15 natɔ in na awa ni u bɛna kuma kan yɔrɔ min ye u ka maa min bɛ yen n'ale bɛ CEDEAO koɲɛ commission de la CEDEAO Umar Aliyu Turayi ale yɛrɛ ka kuma la a ko awa dabba de yɛlɛlen bɛ AES jamanaw ye bi awa k'u k'a lajɛ u ka se ka segin kɔ min ye Basiru Jomayi Fayi ale fana ka taama la n'a ko k'a kumana kosɛbɛ AES jamanaw fɛ nka AES jamanaw fana kumakan ye min ye k'olu tɛna segin CEDEAO ko la sabu CEDEAO ye jamana ninnu to gɛlɛya kɔnɔ bamancɛwale gɛlɛya a m'i kɔfilɛ u la fo awa CEDEAO jamanaw n k'a fɔ AES jamanaw k'u bɛ bɔ CEDEAO la waati min na k'u ko k'u b'a ɲini nin jamana ninnu fɛ k'u ka segin yɔrɔ ko bɛ nin dangan de la jamanaden bɛɛ lajɛlen de sigin bɛ awa ka se ka nin don in kɔnɔ n'o ye décembre kalo tile 15 ye nka limanaw ko in na sa a mana kɛ cogo o cogo jamana ninnu ɲɔgɔn cɛ jamanaden dɔw de bɛ yen minnu fana ka baara bɛnnen bɛ taa ni ka segin jagow ma a ko olu fana ɲininkali de kɛn bɛ olu ka ko bɛna kɛ cogo di an b'a kuncɛ ni min ye teliyala limanaw o ye k'a fɔ Bamako pont sabanan in n'o ye 3e pont ye ko maa dɔ fana fure taara ye yen nɔ n'i y'a lajɛ nin waleya in kɛra kari tɛmɛnen décembre kalo tile 8 san 2024 na nɛgɛ kanɲɛ 14 waati limanaw hali n'a sɔrɔla cɛ dɔ don si bɛ taa san 60 ani dɔɔni limanaw maa kɔni t'a dɔn min ye nin sɔrɔ ko min ye Sufi Adama ka misiri fanfɛla la yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Sita Dunu a na kɛ cɛ in fure taara ye yen nɔ de maa kɔni b'i yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔla a y'a yɛrɛ fa de wa walima a bɔra pont de sanfɛ ka bin wa awa ɲininkali kɔni to min bɛ yen nɔ jaabi tɛ min na nka ko sɛbɛn ma sɔrɔ cɛ in kan min b'a yira k'a fɔ min b'a dɔn maa kofɔlen min don nka ko a kunkolo kɔni yera min ni awa o bananen bɛ kosɛbɛ a yɛrɛ bolo n'a senw bɛɛ lajɛlen karilen don limanaw ko awa nin cɛ kofɔlen ale fure taara ye kari tɛmɛnen in na maaw dun b'a dɔn k'a fɔ 3e pont limanaw yɔrɔ min don tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ yɛrɛfagasiw de bɛ taa u bɔ pont sanfɛ k'u yɛrɛ bin nka n'i ye cɛ in kɔni a fure dalen ni hakili bɛ jigin fɛn fɔlɔ min na o ye k'a fɔ maa min yɛrɛ bɔ awa pont sanfɛ k'i yɛrɛ bɔ ka bin kunnafoniw lasera Sotiba ale commissariat de police ma olu ka sɔrɔ ka dɔgɔtɔrɔ jɔnjɔn wele ka na u ka na i ɲɛda fure in kan limanaw u ka sɔrɔ k'a ta k'a di min ye kɛnɛya tigilamaw ma walasa olu ka taa a fure mara ka sɔrɔ k'a tigi ɲini sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ sen na kun min kɛra nin cɛ kofɔlen in a fatu sababu ye limanaw ala k'an laban ɲɛ an b'a bila yan an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ o kuma na ni ala ye sini yira na an bɛ ye kɛnɛ kan gafe kuraw bɛ bɔ an b'u lakali aw ye ladira kɔnɔna la aw ni ce a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ